musolakaw ka tɛgɛrɛ tulo ni nisɔndiya o kɔni ye wale ɲuman ye ka ɲɛsin u cɛlakaw ma. An filɛ nin ye Pomoroji dugu kɔnɔna na Koro mara la. A bɛ waati jan bɔ projet Alibarika kɔni nana ni hakilina ye mun bɛ tali kɛ cɛw ka fara ɲɔgɔn kan kuli ye n'o ye École des Maris ye ka se ka musolakaw dɛmɛ kɛnɛyako ale ni saniya matarafali la. Ka daminɛ san 2021 fo ka taa se san 2024 ma projet Alibarika ale kɔni ye anw jukɔrɔma dondo ni ka tila ka anw galabu kɛnɛya an ka se ka an muso minnu lajɔlen don ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsow la minnu ka so an na. Dumuni minnu ka kan ka d'u ma n'u ye nafamafɛnw ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu fana kan ka d'u ma. Koro ni Barabereli commune dugu 23 cɛ furulenw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛkulu in na n'an b'a wele ko École des Bons Maris. Laɲini mun bɛ nin hakilina in na o de ye cɛlakaw ka se ka dɛmɛ don ale ni ladilikan ka ɲɛsin musow ma ka masɔrɔ u garijɛgɛlen don kɔnɔmaya waati mun yɛrɛ bɛ tali kɛ saniya ale ni kɛnɛyako nasiraw fɛ. Dɔw yɛrɛ ka fɔla cɛ dɔw kun bɛ taa lɔgɔ ɲini ka na di u musow ma u garijɛgɛlen waati i n'a fɔ sali b'a seereya an ye cogo min na. Ne cɛ ye mɔgɔ jijalen a bɛ taa ne lapitaniso la n ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a bɛ n dɛmɛ sokɔnɔ baaraw la a bɛ ji tan ye wa a bɛ taa lɔgɔ ɲini ka di yan walasa n ka se ka tobili kɛ. U ka fɔla kabini baara in kɔni daminɛnen fan bɛ waati min na a jaabiw kɔni bɛ maa sewa kosɛbɛ. Muso minnu bɛ dɛmɛ furaw la u ka bange kɔnɔna na o hakɛ ye muso 2,372 de ye. Bange kɔfɛ muso hakɛ minnu bɛ sin di denw ma o hakɛ ye 1,896 ye. Cɛ minnu fana bɛ musow dɛmɛ so kɔnɔbaraw la o hakɛ ye 2,528 ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyalen don wa n b'a laɲini projet in ka to sen na k'a da nafa kan. Kabiri a daminɛ la musow ye yɛlɛda sɔrɔ u ka guwaw kɔnɔ. Hakilina jiginna projet Alibarika ye l'Amérique baɲumankɛtɔn USAID ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali camancɛ yanfan ni kɔrɔyanfan sigidamaw ma kɛlɛ kɛlen bɛ ka degun lase maa minnu ma. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.